amba abla jalen foka awala mando donc amena mu ira labi o de traduction be Google la todi bamanangana parce que mo ame bamananga be Google la Google bi la traduction ke mais mo chama ta don avec quelque chose amena donc maintenant bi amena o de ketko iraola d'abord mo ga mu famu et recherche tisse ka ken bamananga e follow pour l'instant traduction de bi ka kenay donc il se ka langue kan munun be no ka damene français anglais chinois il se arabu il se ko be traduit bamananga na il va il se ka bamananga fene traduit au langue ni na tuka amena e gela fitin de bala o gela de lettre do be no o lettre ti français alphabet là et puis à machine clavier là donc il se ko o lettre nous soro tuko di ko inclus ko odo i ka seben ketora la i va fo o ni bina sebe ko mo o mi gomi bamananga fola were ka kuma filen dalele kata numa fe o de oy ou bien ni bina sb 3 d'aller à 3 yelemale 3 inversé voilà o le seben clavier la tuko di comme ça amena o fene ke vidéo do were ka o ira la ni Google lancé ibina sebe barre de recherche là Google Translate ibe jigi figaye a sebe fle Google Translate donc dibina do direct là au de translate.google.com là il va cliquer au sans fait voilà et là maintenant ni n'allez Google Traduction là. Donc gauche fait ibna langue mun sebe o de be gauche fait quand ibna sebe nge kamuna o de be gauche ke fait avec ba élément kamuna o de be kini enfant fait il be flashing ta comme ça avec langue to bo gairi là voilà voilà donc voilà comme français bamboula ame français ta et puis bamananga ame bamananga nyini o tukala ni na langue là il ta soro bambara be ibo feneta donc munga no pour une première fois chien follow la munga no o de amna kando yelema kata bamananga na par exemple voilà, j'apprends bambara aux traductions de Fléné mbe bamananka dege donc je suis bambara au koroko ne bambara ye voilà et angone ambi mum fo mo yana o de dro mo ko vraiment toka bamananga tradition utilisée. Vous voyez donc maintenant bamananga be recherche be ken là donc il va ni lettre nous sera mandi clavier là donc anga leçon suivante là il va nous sera chodi par exemple quand tu mets homme ni asebe ko homme au traduction che voilà ni che ni mb7 chodi femme. Voilà, mousseau. Donc, humain, quand tu mets humain par exemple, voilà, Adamadé. Donc, que la paix reviennent au Mali. Hereka Segi Malila. Voilà, vous voyez, vraiment, la traduction, c'est à Kafsa Kosebe, mais il va y recherche continue là, il y a modo beno, l'eau se benimbe geladoni. Mais on va faire mourir, on va utiliser, plus il va utiliser, plus on va utiliser, plus améliorer. Voilà, donc, en même temps, moyana, au de ou va bamananga utiliser, parce que les chances bade qu'a faut bamananga do Google Traduction. Mais plus on va utiliser, plus on va barakala, plus on va améliorer, parce que comme on a mot gelema yini,
mais i b'a ye n'i ko k'i bɛ document dɔ traduire a la i b'a ye mot dɔw bɛ yen nɔ olu yɛlɛmali olu bayɛlɛmali ti ɲa kosɛbɛ mot dɔw bɛ yen nɔ a tɛ se ka olu yɛrɛ bayɛlɛma voilà mais plus an b'a utiliser plus a bɛ dɛsɛ k'olu kɛ plus a bɛ améliorer parce que au fil du temps le fait que a bɛ ka utiliser ka caya donc erreur minnu b'a la u bɛ erreur corriger au fil du temps et puis en même temps pour l'instant limité len don parce que traduction dɔrɔn de bɛ se ka kɛ a la mais n'an y'a utiliser ka caya a bɛ se ka kɛ u bɛna an bɛ se ka i bɛ se ka recherche yɛrɛ kɛ n'a ye ka tila k'a jaabi sɔrɔ sinon recherche tɛ a reconnu fɔlɔ